Nous saluons encore au nom du Seigneur Jésus-Christ et nous nous réjouissons du fait que vous êtes à l'écoute. La fois dernière, quand nous nous séparions, j'ai promis de continuer toujours avec l'économie du salut. Alors que nous sommes avec Joseph et ses frères qui ne l'ont pas connu. Et le verset 34 du chapitre 43, Joseph leur fit porter des mets qui étaient devant lui. Et Benjamin en eut 5 fois plus que les autres. Ils burent et s'égaillèrent avec lui. Donc la fête était totale et entière. Quand bien même ils n'ont pas pu identifier Joseph. C'est ainsi que nous allons trouver notre texte du jour. Genèse 44, les 12 premiers versets. Et nous allons aller un peu loin encore dans notre histoire. Donc, lisons le texte. Joseph donna cet ordre à l'intendant de sa maison. Remplis de vivres les sacs de ces gens, autant qu'ils en pourront porter, et mets l'argent de chacun à l'entrée de son sac. Tu mettras aussi ma coupe, la coupe d'argent, à l'entrée du sac du plus jeune, avec l'argent de son blé. L'intendant fit ce que Joseph lui avait ordonné. Le matin, dès qu'il fit jour, on renvoya ces gens avec leurs ânes. Ils étaient sortis de la ville et ils n'en étaient guère éloignés lorsque Joseph dit à son intendant, « Lève-toi, poursuis ces gens, et quand tu les auras atteints, tu leur diras, pourquoi avez-vous rendu le mal pour le bien? N'avez-vous pas la coupe dans laquelle boit mon Seigneur et dont il se sert pour deviner? Vous avez mal fait d'agir ainsi. » L'intendant les atteignit et leur dit ces mêmes paroles. Il lui répondit, pourquoi mon Seigneur parle-t-il de la sorte? Dieu préserve tes serviteurs d'avoir commis une telle action. Voici, nous t'avons rapporté du pays de Canaan l'argent que nous avons trouvé à l'entrée de nos sacs. Comment aurions-nous dérobé de l'argent ou l'or dans la maison de ton Seigneur? Que celui de tes serviteurs sur qui se trouve la coupe meure et que nous soyons nous-mêmes esclaves de mon Seigneur. Il dit qu'il en soit donc selon vos paroles. Celui sur qui se trouvera la coupe sera mon esclave, et vous, vous serez innocents. Aussitôt, chacun descendit son sac à terre, et chacun ouvrit son sac. L'intendant les fouilla, commençant par le plus âgé et finissant par le plus jeune. Et la coupe fut trouvée dans le sac de Benjamin. Genesis sura 44 verset 1 fo 12. Yusufu y'a fɔ a ka so kunna sigiba ye ko cɛw ka bɔrɛw fa ɲɔ la kosɛbɛ ka cɛw bɛɛ kelen kelen ka wari bila ɲɔ kan u ka bɔrɛw kɔnɔ. I ka ne ka warijɛ jifilen ni ɲɔ sɔngɔ bila u bɛɛ tɔgɔmani ka bɔrɛ kɔnɔ. Yusufu ye min fɔ so kunna sigiba ye o kɛ. O dugusajɛ kɛnɛbɔda fɛ cɛw ni u ka faliw bilara ka taa. U bɔlen kɔ dugu kɔnɔ sani u ka janfa Yusufu y'a fɔ a ka so kunnasigiba ye ko wuli ka taa o cɛw nɔfɛ ni I kura u la tuma min na I k'a fɔ u ye ko mun y'a to aw ye koɲuman sara ni kojugu ye ne matigi ka mini jifilen tɛ aw kun wa a bɛ filɛli kɛ ni a ye fana aw ye kojugu kɛ dɛ. So kunnasigiba kura u la
ka o kuma fɔ u ye. U y'a fɔ a ye ko mun y'a to ne matigi bɛ kuma ten? Ala ma i ka jɔnw kisira o ma. A filɛ, an tun ye wari min sɔrɔ an ka bɔrɛw kɔnɔ, an bɔra ni olu ye kana jamana la ka n'a d'i ma. An dun bɛ se ka wari walasa nu sonya ka bɔ i matigi ka so kɔnɔ cogo di? Ni jifilen yera i ka jɔn min kun, o ka sa, an fana na kɛ ne matigi ka jɔn ye. So kunnasigiba ko, ayiwa, aw ye min fɔ, o ka kɛ. Ni a yera min kun, o na kɛ ne ka jɔn ye, aw tɔw na jo sɔrɔ. U ye u teliya. Cɛw bɛɛ kelen kelen ye u ka bɔrɛw lajigi duguma. U bɛɛ kelen kelen ye u ka bɔrɛw dafoni. So kɔlɔsiba ye ɲinili kɛ, so kunnasigiba ye ɲinili kɛ k'a daminɛ kɔrɔkɛ ta la ka taa bila u bɛɛ dɔgɔkɛ ta la. Jifilen yera Benjamin ka bɔrɛ kɔnɔ. Prions avec Josué. An ka lajɛ. Sebeyaw bɛtigi sankolo ani dugukolo daba. An bɛ barika da i ye i ka kuma senuma, i ka kuma barikaman kosɔn. O min bɛ an dɛmɛ ka e fɛla dɔn, ka e sago dɔn, ani k'an bilasira ka taama tilennenya ni senumaya la i ɲɛkɔrɔ don o don. An ye nin wagati kalifa i ma. An ka karamɔgɔ ɲɛ minɛ i ni senuma ka i ka kuma bila a da. Kuma minnu bɛɛ bɛ bɔ matigi, an ka o lamɛn. O lamɛnlen kɔ o k'an dɛmɛ ka taama tilennenya la i nɔfɛ. Nin wagati mumɛ y'i ta ye, Yesu Krista an matigi tɔgɔ la. Amina. Amen. Amen. Donc je disais que ils avaient passé une bonne soirée. Donc n y'a fɔ k'a fɔ tiɲɛ na Yusufu ni a kɔrɔkɛw u jɛra ka wagati ɲuman kɛ Ils ɲɔgɔn ont fɛ. bu, ils ont mangé, c'était la joie U ye mini partout. kɛ ka dumuni kɛ ani ka nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ. Et Joseph va donner des ordres précis Nka Yusufu ye ayiwa ci fɔlenw di. qui étaient de remplir le sac O ci tun ye de min ye chacun d'entre ka eux ayiwa Yusufu kɔrɔkɛw bɛɛ kelen kelen ka bɔrɛw et fa. de remettre leur argent dans le même sac. Bɔrɛw falen kɔ jɔ la ka tila k'u ka wari bila u ka bɔrɛ kɔnɔ. Mais en plus de cet acte-là, Ka fara o bɛɛ kan, il a à cœur un projet ayiwa fɛn dɔ bɛ laɲini ɲɛkun kilenna dɔ bɛ Yusufu fɛ. qu'il n'a pas encore A dévoilé. ma min ɲɛfɔ fɔlɔ. Et pour mieux le saisir, Walisa ka se ka o dɔn, il met sa coupe dans le sac du plus jeune qui est en réalité son jeune frère. a ye a ka mini jifilen sanulaman kɔni k'o don u bɛɛ la dɔgɔkɛ ka bɔrɛ kɔnɔ, o min ye a yɛrɛ dɔgɔkɛ ye. Et très tôt, ils vont alors partir. Ani sɔni u bɛɛ taara. Mais ce qui m'étonne un peu dans cette situation, Nka min bɛ ne kabakoya dɔɔni nin ko ninnu na, moi à leur place, ni n'a y'a sɔrɔ ne de tun don. la première fois quand on est sorti, on est allé avec l'argent qu'on avait donné. Tiɲɛ fɔlɔ min na ni u bɔra ka kɔsegin ka na jamana na, o seginna ni u ka wariw ye. Sorti un peu, moi j'allais demander à chacun de réouvrir son sac pour qu'on voie qu'est-ce qu'il y a dedans. Ni ne tun don an bɔlen dugu kɔnɔ dɔɔni dɔrɔn ne tun n'a fɔ a y'a to an k'an ka bɔrɛw dayɛlɛ k'a dɔn ni min b'a kɔnɔ. Mais eux n'ont pas eu cette présence d'esprit. Nka olu ma o hakili sɔrɔ dɛ. Mais voilà que un peu de chemin fait, ils sont poursuivis. Nka a filɛ u ye ka sira minɛ dɔɔni dɔrɔn tugu kɛra u kɔ. L'intendant les rattrape Ayiwa so kunnasigiba kora u la et les fait des reproches. ani ka u jalaki. Et la reproche, pourquoi avez-vous pris la coupe dans laquelle je bois? Ani jalaki kan kɛra nin ye k'a fɔ mun na ne matigi ka mini jifilen aw ye o ta. Mais ils étaient tellement certains qu'ils ne sont pas fautifs qu'ils parlent jusqu'à s'engager. Nka olu jɛyalen kun don a la ko olu sen tɛ nin na olu jalaki tɛ. Le verset 7. Verset 7 la. Pourquoi mon Seigneur parle-t-il de sorte? Mun na ne matigi bɛ kuma tan? Dieu préserve tes serviteurs d'avoir commis une Ala telle ma i action. ka jɔnw kisira o ma. S'ils étaient arrêtés à cela, c'était encore bien. Ni u kun danna o kuma fɔli ma o tun ka fisa. Mais ils rappellent ce qu'ils ont fait de bien en ramenant l'argent qu'ils ont amené. Nka u kɔsegilen ni wari ye u taalen siɲɛ fɔlɔ la u kɔsegilen ni wari ye Mais u y'o ɲɛfɔ k'o le ye fɛn ɲuman verset ye. 9 devient dangereux. Nka verset 9 o y'a faratilaman ye. De leur bouche sorte cette parole. Ni kuma in bɔra u yɛrɛw da. Que celui de tes serviteurs sur qui se trouve la coupe meure. Di ka jifilen yera jɔn min kun o ka sa. Et que nous soyons nous-mêmes esclaves de mon Ani Seigneur. an fana ka kɛ ne matigi ka jɔnw ye. Quelle détermination. Nin y'a dama cɛsiri ye dɛ. Alors que la question de l'intendant devait leur pousser eux-mêmes
directement à faire descendre les sacs. K'a sɔrɔ so kunnasigiba ka ɲininkali tun kan k'a to u k'u ka minɛnw jigi k'a lajɛli Parce kɛ. qu'ils ont une première expérience. Sabula a gale kɛra u la. Mais sans vérifier, Nka u m'a ɲɛɲini ils se prononcent u kumana et s'engagent. ani k'aw kan di. C'est vraiment difficile. Tiɲɛ na o gɛlɛyara. Mes chers amis, Ne balima teriw, ne nous prononçons pas vite sur des faits que nous n'avons pas vérifiés. an kana teliya ka an kan di wala ka fɛn fɔ ko la k'a sɔrɔ an ma min sɛgɛsɛgɛ. C'est après vérification. Sabula an kɛlen kɔ ka On peut avoir sɛgɛsɛgɛ, la certitude d'avancer des propos an bɛ sɔrɔ ka jɛya a la k'a fɔ an bɛ kuma minnu lase, qui ne vont pas être difficiles pour nous par o après. kuma ninnu laban tɛna kɔlɔlɔ lase an ma kɔfɛ. Mais l'intendant, lui, ne cherchait que ça. I m'a ye so kunnasigiba ka laɲini tun y'o C'est de pour ye. cela qu'il va leur dire que ça soit fait selon votre parole. O de kosɔn so kunnasigiba ko ayiwa a ka kɛ i ko aw y'a fɔ cogo min. Donc, il va commencer à fouiller. A y'a daminɛ k'aw ka bɔrɛw lajigi k'aw kɔnɔfɛnw Et lajɛ. malheureusement, la coupe est dans le sac de Benjamin. Nga a maloya nana kɛ min ye o ye k'a fɔ mini jifilen tun bɛ Benjamin ka bɔrɔ kɔnɔ. Personne ne s'attendait à ça. Mɔgɔ si kun ma sigi n'o ye. Or, les fois passées, nous avons compris que Jacob ne voulait pas que Benjamin parte. K'a sɔrɔ an y'a faamu k'a fɔ wagati tɛmɛlenw la Yakuba tun t'a fɛ fewu Benjamin ka taa. Mais il leur a dit que si Benjamin ne revenait pas, ça va être sa mort. Ani a y'a fɔ a denw ye k'a fɔ ni Benjamin ma kɔsegin ka na ale na sa dɛ. Et ils ont dit, la coupe, le sac dans lequel on trouvera la coupe, que cette personne meure. Ɔ kɔrɔkɛw y'a fɔ ko ayiwa ni jifilen yela maa min ka bɔrɛ kɔnɔ k'o tigi ka sa. Et ça se trouve dans le sac de Benjamin. Ɔ o mini jifilen de nana ye Benjamin Comment ka bɔrɛ kɔnɔ. résoudre alors ce problème? Ni gɛlɛya in bɛ kunbɛn cogo di? À l'inattendu, ils vont tous déchirer leurs vêtements. Ayiwa u ma sigi ni min ye u bɛɛ ye u ka finiw fara Et ils vont revenir dans la ville. ani ka kɔsegin ka na dugu kɔnɔ tuguni. Judas, ses frères arrivèrent à la maison de Joseph. Ayiwa Juda ni a balimaw u kɔsegira ka se Et Yusufu ka so. Joseph était encore là. A y'a sɔrɔ Yusufu tun bɛ yen. Et il va encore se prosterner. Ɔ u selen Yusufu ka so u y'u biri tuguni. Chose qu'ils n'ont pas acceptée dans le songe. À chaque fois, ils sont en train de le faire. Wa o birili wale in dɛ u tun ma sɔn u ma sogo na Yusufu ye sogo min kɛ k'a ɲɛf'u ye. Et Joseph leur dit, Yusufu y'a fɔ u ye ko quelle action avez-vous faite? aw ye mun ko de kɛ tan. Ne savez-vous pas qu'un homme comme moi a le pouvoir de deviner? Aw t'a dɔn ko ne ɲɔgɔnna mɔgɔ bɛ se ka fɛn ye wa. Et Judas va prendre encore la parole Juda ye kuma ta tuguni pour demander à Joseph ka a ɲini Yusufu fɛ de leur faire clémence, a ka makari u la de leur pardonner a ka yafa u ma et de faire en sorte que Benjamin ne reste pas. walisa cogo bɛɛ la Benjamin kana se ka to yen. Au verset 18, Verset 18 na il va s'approcher Judas encore de Joseph a gɛrɛna Yusufu la Juda gɛrɛna Yusufu la et il va dire de grâce mon Seigneur que ton serviteur puisse faire entendre une parole à mon Seigneur. ko ne matigi ne bɛ i deli i k'a to i ka jɔn ka kuma ne matigi Et que fɛ sa colère ne s'enflamme point contre ton i kana serviteur. dimi i ka jɔn kɔrɔ Tout simplement parce que tu es comme Pharaon. sabu e bɛ i ko Farawɔn. Mon Seigneur, tu nous as interrogés. Ne matigi ye a ka jɔnw À ɲininka. travers cette interrogation, nous avons dit que nous sommes 12. Ayiwa o ɲininkali jaabili senfɛ an y'a fɔ ko an ye mɔgɔ 12 ye. Le plus jeune est avec le père, Ayiwa sinabaden o bɛ fa fɛ un autre n'est plus. ani tɔ kelen dɔ fana tɛ yen tuguni. Et c'est avec difficulté qu'on a pu amener le plus jeune. Walisa an ka se ka na ni sinaba in yɛrɛ ye yan nɔ o ma nɔgɔya Mais fewu. si lui ne retourne pas, Nka ni sinaba in de ma segin notre vieux père va mourir. an fa kɔrɔba in a na sa dɛ. Maintenant, j'ai une proposition. Fɔkafilɛ dɔ bɛ n fɛ. Je vais rester à la place de mon frère. Ne bɛ sɔn ka to ayiwa ne balima sinaba nɔ na. Verset 33. Verset 33. Permets donc, je te prie, à ton serviteur de rester à la place de l'enfant. O de kosɔn ne b'i deli i ka to ne ka to den nɔ na Comme esclave. ka kɛ jɔn ye Et que l'enfant remonte avec ses frères. walisa
sinaba ka cɛnin ka segin ni a Comment kɔrɔw ye. pourrais-je remonter vers mon père si l'enfant n'est pas avec moi? Ne bɛ se ka kɔ segin ne fa ma cogo di ni cɛnin tɛ ne bolo? Que je ne vois pas l'affliction de mon père de grâce. Ne t'a fɛ ka ne fa ka makariko kɛta ye. Face à toute cette plaidoyerie de Judas, Ka Juda ka ayiwa ni sɔdolo kuma ninnu bɛɛ ma filɛ. à un moment donné, Joseph ne pouvait plus se A contenir. laban Yusufu kun tɛ se ka a yɛrɛ minɛ tun. Et le chapitre 45, Sura 45 la. Joseph ne pouvait plus se contenir devant tous ceux qui l'entouraient. Ayiwa maa minnu bɛɛ kun kɛmɛ ka a lamini Yusufu kun tɛ se Et il k'a yɛrɛ va minɛ faire olu bɛɛ ɲɛna sortir tun. le monde O de kosɔn a ko mɔgɔw bɛɛ ka bɔ. pour rester seulement avec ses frères. Ani a kɔrɔkɛw a balimaw dɔrɔn de tora so kɔnɔ. Et il va se faire connaître. Donc a tolen a ye a yɛrɛ jira balimaw la. Et il va le faire en pleurant. Wa a kɛtɔla k'a yɛrɛ jira balimaw la a y'o kɛ ni kasi ye. Et les Égyptiens l'entendirent. Ani misirakaw tun bɛ a Et kasikan la mɛn. maison de Pharaon Ani l'entendit. faraw ka somɔgɔw tun bɛ a kasikan mɛn. Joseph va dire à ses frères, Yusufu y'a fɔ a balimaw ye ko je suis Joseph. ne ye Yusufu de ye. Mon père vit-il encore? Yala ne fa bɛ ni la wa? Mais ses frères ne purent lui répondre Nka a kɔrɔkɛw ma se k'a jaabi dɛ. parce qu'ils étaient troublés. Sabula o hakili tun ɲamina. Ils l'ont mis dans la citerne, Olu de y'a don kɔlɔn ils kɔnɔ. l'ont vendu, Olu de y'a feere. ils sont partis mentir. U taara ka taa nkalon tigɛ fa Et ye. maintenant, la vérité vient faire surface. Ɔ a filɛ nin ye tiɲɛ de dalen kɛnɛ kan. À votre place, qu'est-ce que vous allez faire? Ni aw bɛ o jɔyɔrɔ la aw na mun kɛ? Qu'est-ce que vous allez dire? Aw na mun fɔ? Voyez-vous, la chose est un peu compliquée. I m'a ye a ko man nɔgɔ kosɛbɛ. Mais Joseph va dire à ses frères ceci. Nka Yusufu ye nin fɔ a kɔrɔkɛw ye ko Approchez-vous de moi. a ye gɛrɛ ne la. Et ils s'approchèrent. U gɛrɛla a la. Je suis Joseph, votre frère, Ne ye Yusufu de ye aw balimakɛ aw que vous tɔgɔkɛ. avez vendu pour être mené en Égypte. Aw yɛrɛ ye min feere ayiwa misirakaw ma. Quelle va être la réaction des uns et des autres Ayiwa alors? tɔw ka kɛta ni fɔta bɛna kɛ mun ni mun ye. Mais Joseph continue. Nka Yusufu taara ɲɛ. Au verset 5 du Verset- chapitre 45, Verset 5 la sura 45 la. ne vous affligez pas et ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu pour être conduit ici. Sisan aw kana ɲɛna sisi ka dimi aw yɛrɛ kɔrɔ ko aw ye ne feere yan. Joseph fait une autre lecture des événements qui sont survenus. Ayiwa wale minnu ni ko minnu tɛmɛna Yusufu ka ɲɛnamaya la a ye o ye ni cogo wɛrɛ ye. Eux ne voulaient plus voir Joseph. Olu tun ɲɛ t'a fɛ ka da Yusufu kan. Ils l'ont vendu Ka da o kan o y'a feere. pour qu'il aille au loin. Walasa a ka taa ka janya ka Et ils mɔgɔw la. pensaient que ça allait être la fin de leur problème. Olu tun bɛ ɲɛna ko n'o kɛra o y'olu ka gɛlɛya bannen ye. Maintenant, les voici devant celui qu'ils ont trahi et vendu. Nka a filɛ nin ye dɛ u ye maa min janfa ani ko a feere u filɛ o ɲɛkɔrɔ. Il a droit de pouvoir maintenant sur eux. Se bɛ o min bɛɛ ye ka olu bɛɛ kɛ a sagonamaw ye. Mais non, Nka ayi dɛ. Joseph réfléchit autrement Yusufu ye miiriya cogo wɛrɛ kɛ. et fait une bonne réflexion de la situation. Ani a ye miiriya ɲuman kɛ nin ko bɛɛ kunna. Ne soyez pas fâchés Aw kana dimi de m'avoir vendu. ko aw ye ne feere yan. Tout simplement parce que c'est pour vous sauver la vie que Dieu m'a envoyé devant vous. Ka tuguni Ala ye ne bila yan nɔ aw ɲɛ walisa ka aw kisi. Ça, c'est fantastique. Nin ka fisa dɛ. Joseph voit dans toute cette histoire la main de Dieu qui planifie les choses parce que sachant l'avenir pour que lui soit devant eux pour préparer leur venue. Amen. Yusufu ɲɛ bɛ nin kow bɛɛ la ni Ala ka yeta ye sabula Ala yɛrɛ bolo baara nɔ de bɛ nin ko bɛɛ la ka fɛn bɛɛ labɛn ka ale Yusufu bila u ɲɛ ka se ka u kisi. Dieu m'a envoyé devant vous. Ala ye ne ci aw ɲɛ. Vous voyez comment est-ce qu'on peut mieux interpréter les mauvaises actions? I m'a ye mɔgɔw ka kojugu an bɛ o fɔ ani k'a faamuya a ɲɛjugu kan cogo min na. C'est comme ça qu'on dit en Bambara qu'à force de lancer le crapaud, il va tomber dans une bonne eau. O de bɛ nin fɔ bamanankan na k'a fɔ n'i kɔni mɛnna ka to ka tɔri keru a laban bɛ taa bɛn jifilen kɔnɔ. Donc, Dieu m'a envoyé devant vous Ɔwɔ Ala ye ne ci ka na aw ɲɛ. pour vous faire subsister dans le pays. Walisa aw ɲɛnaman ka to jamana kɔnɔ.
pour vous faire vivre par une grande délivrance. walisa aw ka kisiliba sɔrɔ. Ce n'est donc pas vous qui m'avez envoyé ici, aw de ma ne bila ka na yan minɛ. mais c'est Dieu. Nka Ala, Il m'a établi père de Pharaon, ale min ye ne bila Farawɔn kɛrɛfɛ, maître de toute sa maison ka ne kɛ Farawɔn ka so et kunnasigiba gouverneur bɛɛ de kuntigi ye, tout le pays d'Égypte. ani Misira gouverneur ka kɛ o ye. Quelle bonne lecture. Nin kalan in ka fisa dɛ. Mes chers amis, si nous avions cette lecture des choses qui nous arrivent, Ne balimaterew, ni an tun bɛ kow ma filɛ ni nin filɛli kɛ cogo ye, Nous ko allons- minnu bɛ an sɔrɔ, nous allons être toujours positifs. n'o kɛra tiɲɛ na an na kow filɛ ni ye ɲuman ye tuma bɛɛ. Et même les catastrophes qui peuvent nous arriver, nous allons voir positivement ces choses. hali dantɛmɛ wale minnu bɛɛ bɛ se an ma, an bɛ olu filɛ ni ye ɲuman ye. Parce que Dieu pouvait l'empêcher. Sabula Ala tun bɛ se k'a kɛ olu kana an sɔrɔ. Mais s'il l'a admis, Nka ni Ala jɛnna n'a ye, c'est pour que nous ayons une leçon ou une bénédiction. nka ni Ala jɛnna n'a ye k'a fɔ o kow ka an sɔrɔ, o tun ye an ka kalan dɔ sɔrɔ a kɔnɔ wala ka duba dɔ de sɔrɔ a kɔnɔ. Maintenant, ils se sont connus. A filɛ sisan u ye ɲɔgɔn dɔn. Joseph les rassure Yusufu ye u ja gɛlɛya. et il va leur dire, hâtez-vous vite pour aller vers mon père. A ko a y'aw teliya ka kɔsegin ne fa bara. Et vous lui direz ainsi, Ani aw ka taa nin fɔ a ye ko ainsi a parlé ton fils Joseph. i denkɛ Yusufu kumana tan. Dieu m'a établi seigneur de toute l'Égypte. Ko Ala ye ne sigi ka kɛ Misira jamana bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye. Descends vers moi, ne tarde pas. Na ne bara i ka teliya ka na ne Tu bara. habiteras dans le pays de Gozen. I na sigi Gozɛn jamana la. C'est le plus beau lieu pour faire paître les animaux et pour mieux vivre. O ye yɔrɔ ɲumanba ye walisa ka se ka baganw gɛn ani ka ɲɛnamaya ye. Et racontez à mon père tout ce que vous avez vu. Ani aw ye fɛn o fɛn ye, a ye o bɛɛ lakale ne fa ye. Et rassurez-lui que je suis encore en vie. Ani a ye a hakili sigi k'a fɔ cɔ ne ɲɛnaman don. Le bruit va se répandre un peu partout O kuma sera yɔrɔ bɛɛ que les frères de Joseph sont arrivés. ko Yusufu balimakɛw nana. Et quelle va être alors la réaction du pharaon? Ɔ Farawɔn ka kɛta dun kɛra mun ye nin na? Au verset 17, Verset 17 la. il va dire à Joseph, A y'a fɔ Yusufu ye ko dis à tes frères, faites ceci. a fɔ i balimaw ye ko u ka nin kɛ. Chargez vos bêtes et partez pour le pays de Canaan. A ye aw ka faliw doni ani ka taa Kana jamana la. Prenez votre père et vos familles et venez auprès de moi. A ye aw fa ni a ka denbaya ta ka na ne bara. Et je vous donnerai de ce qu'il y a mieux, de meilleur en Égypte. Ani ne na Misira fɛnw bɛɛ la ɲuman di aw ma. Et vous mangerez la graisse du pays. O la aw na Misira fɛn ɲumanw dun. C'est le pharaon qui parle. Nin ye Farawɔn ka kumakan de ye. C'est irrévocable. O tɛ wuli dɛ. Voilà qu'on a jeté Joseph dans la pâture. I m'a ye Yusufu u y'o ta ka o fili ayiwa bagangɛnyɔrɔ la. Et voilà que l'Éternel le relève Fan dɔ fɛ mati yɛrɛ de filɛ ka a kɔrɔta. et l'utilise comme une occasion favorable pour accueillir toute la grande famille. Ani ka Yusufu kɛ tɛmɛsira ye tɛmɛsira ɲuman walisa ka gwa mumɛ bɛɛ ladon. Mais mieux, Nka ka fara o bɛɛ kan, faites ceci. a ye nin kɛ. Prenez dans le pays d'Égypte des chars pour vos enfants et pour vos femmes. Aïe, Amenez votre père et venez. A ye wotorow ta ka bɔ Misira ka taa aw fa ni a ka denbaya nɔfɛ aw ka na n'u ye. Ne regrettez point ce que vous laisserez, car ce qu'il y a de meilleur dans tout le pays d'Égypte sera pour vous. Ayiwa aw kana nimisa k'a fɔ aw nana ka fɛn dɔw to yen nɔ nka sabula ni aw nana Misira aw mago bɛ fɛn ɲuman fɛn o fɛn na o bɛ na di aw ma. Ne pensez pas que vous allez perdre quelque chose, vous allez plutôt gagner. Aw kana miiri k'a fɔ ko aw bɛna dɛsɛ fɛn na nka aw na fɛn bɛɛ sɔrɔ. Mais il n'attendait que ça. O ka laɲini tun y'o de ye o. Et le verset 21, Verset 21. les fils d'Israël firent ainsi. Israël denw y'a kɛ ten dɛ. Joseph leur donna des chars selon l'ordre du pharaon. Yusufu ye wotorow di u ma ka kɛ ni Il va Farawɔn ka leur kuma donner ye des provisions pour la route. ani ka dumuni di u ma sira Il kan va leur donner des vêtements de rechange. ani fini falitaw u ka olu fana di u À ma. Benjamin, 300 cycles d'argent A ye ayiwa sigili 300 di Benjamin ma et 5 vêtements de rechange. ani fini falenta
fɛn 5. Il a renvoyé à son père 10 ânes chargés de ce qu'il y avait de meilleur en Égypte ayiwa misira fɛnw bɛɛ la ɲuman minnu tun bɛ yen, a ye fali 10 ɲu olu kɔrɔ ka taa et 10 ânes chargés de blé, de pain et de vivres ani falimuso 10 fana ɲuna ayiwa dumunifɛn ani suman na ka pour taa son père pendant le voyage. ka taa di ayiwa a fa ma u ka C'est taama sira ainsi fɛ qu'il va les laisser partir. o cogo de la yusufu ye u bila ka taa. Maintenant, je me demande qu'est-ce qui peut passer dans leur tête. nin wagati la ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka u b'a la ka mun de miiri o kunkolo la. Celui qu'on a voulu détruire devient notre sauveur. olu tun b'a fɛ ka min faga o kɛra o kisibaa ye o tilabaa ye. Malheureusement, c'est la même situation qui peut facilement arriver dans nos familles. ɔwɔ ni ɲɔgɔnna bɛ se ka an sɔrɔ an ka duw kɔnɔ. Souvent, l'enfant qui a été presque impossible, ɔwɔ kuma denmisɛn min bɛ ni o kɛra adamaden gɛlɛn ye. mais dans le cœur duquel on a sémé la parole de Dieu nka ala ka kuma dannaden min dusu la à un âge approprié, wagati dɔ mana se cela va germer. o kuma min danna dusu la o bɛ Il falen va changer de ni comportement. o falenla a cogo bɛ yɛlɛma. Dieu va le soutenir, ala bɛ a dɛmɛ le bénir, ka duba a à ye tel enseigne que désormais toute la famille est soutenue par ce monsieur fo a laban du yɛrɛ bɛɛ bɛna duba sɔrɔ o den in ka baara n'a ka dɛmɛ kosɔn. qui était impossible à son enfant. nka a daminɛ na o tun kɛra den gɛlɛn ye a wagati la. C'est pour cela ne rejetez pas un enfant à cause de son o de caractère. kosɔn aw kana den si fili k'a dusu ka gɛlɛ. Je ne cesserai de le dire. n tɛ dɛsɛ ani n tɛ sɛgɛn ka nin fɔ. Continuons à s'aimer la parole dans le cœur des an ka enfants. taa ɲɛ ka ala ka kuma dan denmisɛnw dusu la. Qu'ils l'écoutent, qu'ils n'écoutent pas, c'est bon. u y'a mɛn o u yɛrɛ m'a mɛn o an k'a dan. À un moment donné de leur existence, u ka ɲɛnamaya wagati dɔ man se. Dieu va réunir toutes les conditions ala yɛrɛ na fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan. pour que cela germe. walisa o kuma danlen ka falen. Et cela va changer leur vie ni o kɛra o bɛ o ka ɲɛnamaya yɛlɛma. à telle enseigne qu'ils vont être bénéfiques pour toute la famille, fo o laban bɛ kɛ nafaden ye du bɛɛ kelen kelen ye. souvent pour le village ka kɛ nafa ye dugu bɛɛ ye. et même pour la nation. wala ka kɛ nafa ye jamana yɛrɛ À ye. telle enseigne fo a ka kɛ que ceux qui l'ont vu petit minnu tun y'a denmisɛnnin man vont ye. mettre la main dans la bouche pour olu dire: bɛ u bolo don u da kɔrɔ ko est-ce vrai ce que je suis en train de voir? yala ne ɲɛ bɛ min na o ye tiɲɛ ye wa. Notre Dieu transforme. an ka ala bɛ yɛlɛmani kɛ. Le changement est possible. ɔwɔ yɛlɛmani bɛ se ka kɛ. Mes chers amis, croyez à cela n balima teriw a ye da o la. et ne vous fatiguez pas de cela. aw kana sɛgɛn ka da o la. Il faut jamais exclure un enfant aw kana den si gwɛn à cause d'un caractère. ko jogo dɔ bɛ a la. Peut-être il n'a rien compris. a dɔrɔn a ma foyi faamu. Il a fait les choses à sa tête a ye kow kɛ a kun fɛ. et vous avez continué à aimer. a ka taa ɲɛ k'a kanu. Et il n'a jamais manqué de votre amour. a ma deli ka dɛsɛ aw ka kanuya la. Dieu prendra un jour ce dispositif pour le transformer. ala bɛna o kanuya ni o kuma danlen a dusu la k'o ta k'a yɛlɛma. Nos chers amis, ne balima teriw. voilà que les frères de Joseph montèrent d'Égypte i m'a ye yusufu kɔrɔkɛw bɔra misira. et ils vont arriver auprès de leur u père. sera u fa bara. Une autre difficulté. gɛlɛya wɛrɛ kun bɔra. Ils dirent à leur papa: u y'a fɔ u fa ye ko Joseph vit encore yusufu ɲɛnaman don. et même c'est lui qui gouverne tout le pays d'Égypte. wa ale yɛrɛ de ye misira jamana bɛɛ gofɛrɛnɛri ye. Hein, Jacob va comprendre quoi dans cette situation? yakuba bɛ mun faamuya nin ko bɛɛ la de. C'est vous qui m'avez apporté ces vêtements aw de nana ni a ka finiw ye. pour dire qu'un animal sauvage l'a déchiré. k'a fɔ ne ye k'a fɔ ko kungo kɔnɔ wara dɔ ye a farafara. Et aujourd'hui, vous venez me dire que c'est la deuxième personnalité en Égypte. bi aw bɛ segin ka n'a fɔ n ye ko ale ye misira maaba filanan ye. C'est ce qui fait en sorte que le cœur de Jacob restera froid o kɛra sababu ye yakuba nalo tara. parce qu'il ne les croyait pas. sabula a tun tɛ da u la. Des deux versions, il a été tué, il est en Égypte. Quelle est la vérité? kuma fɔcogo fila in na ko fɔlɔ ko a fagara filanan ko a kɛra misira gofɛrɛnɛri ye nin la kelen fila jumɛn ye tiɲɛ ye. Ils lui apportèrent toutes les paroles de Joseph. o nana ni yusufu ye yusufu ka kuma fɔlenw Et bɛɛ Jacob lakale va a ye. voir les chars que Joseph a envoyés yusufu ye wotoro minnu ci ka na yakuba ye olu ye. pour le transporter. walisa ka na yakuba ta ka C'est segin a bara. alors que l'esprit de Joseph
de Jacob, leur père, se ranime. O wagati de la ayiwa Yakuba u fa ni kɛnɛyara. Et il dit, A ko c'est assez. nin b'a bɔ ten sa. Joseph, mon fils, vit encore. Ne denkɛ Yusufu ɲɛnaman bɛ halisa. J'irai et je le verrai avant que je ne meure. Ne bɛ taa ka taa ɲɛ da a kan sani ne ka sa. Gloire à Dieu. Nɔrɔ ka da Ala kan. Dieu donne encore la possibilité à ce vieux homme Ala ye ka cogo di ni cɛkɔrɔba ma halisa de retrouver son enfant aimé, ka a den mandi sɔrɔ kura de ye. se retrouver son enfant chéri, Ka se ka a den mandi sɔrɔ kura ye. pas dans une position difficile, Ka a y'a sɔrɔ nka a ma sɔrɔ cogo jugu la. mais dans une des meilleures situations. Nka k'a sɔrɔ cogo ɲumanw bɛɛ la ɲuman la. C'est pour cela qu'il leur dit, O de kosɔn a y'a fɔ aw ye ko c'en est assez, a ka ɲi ten sa. la joie est là. Nisɔndiya bi yan. Et le dimanche à venir, Karidon nata. nous allons voir comment est-ce qu'il va être accueilli en Égypte. Ayiwa u bɛna Yusufu ladon cogo min na Yakuba bɛna ladon cogo min na Misira an bɛna o ye. Et comment est-ce que le pharaon va s'y prendre. Ani Faraon bɛna fɛn o fɛn kɛ k'o bɛɛ jateminɛ. Mais j'imagine déjà la rencontre entre Joseph et son père Jacob. Nka ɲɛ bɛ min na kabini sisan o ye Yakuba ni Yusufu ka ɲɔgɔn kunbɛn ye. Qu'est-ce qui va se passer? Mun na bɔ o kɔnɔ. Que le Seigneur vous bénisse Matigi ka dubaw ye et que sa grâce nous accompagne. ani a ka nɛɛma ka to an fɛ Prions. an ka ladeli. Seigneur, nous te disons merci pour ce temps que nous venons de passer ensemble dans la méditation de ta parole. Elle nous enseigne et nous encourage à aimer les enfants que tu nous as donnés, quel que soit leur comportement, et de les confier à toi, parce que tu es le seul qui peut transformer, qui est le seul qui peut changer la destinée d'un homme. Voilà que les frères ont voulu faire du mal, tu l'as transformé en bien. Oui, ça c'est le Dieu de Jésus-Christ. Fais cela dans les différentes familles, surtout par rapport à ceux qui traversent des moments difficiles. Merci parce que tu es à l'œuvre. Et merci parce que tu le feras à cause de ton grand nom. Amen. Nous pensons toujours à notre pays. Oui, Seigneur, viens à notre secours et apporte-nous ta paix. Nous sommes convaincus que quand toi tu vas t'y mettre, ce pays pourra ressortir de toutes les difficultés qu'elle traverse aujourd'hui. Et nous avons foi que tu agiras en ton temps. Donne-nous la patience, mais aussi, Seigneur, écoute toutes les prières de tes enfants aujourd'hui, de partout qui s'élèvent vers toi par rapport à ce pays. Encore une fois, bénis les uns et les autres et que ta grâce nous accompagne. T'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, An Matigi Yesu Krista ka nɛɛma l'amour de Jésus-Christ ani fa Ala ka nɛɛma et la communion du Saint-Esprit soit avec vous tous. ani ni sɛnu ka jɛɲɔgɔnya ka to aw bɛɛ lajɛlen fɛ. Amen. Amina. Bon dimanche. Ala ka kari jan bɛɛ la. Royaume de Dieu et sa justice.